an sene au ka kene mandika mi faso jo kene sukuma dolo o tako flana baro kene do kuna fondi o kene do ni asile yanga kene mandika anyo odefo kafo mi alama hinana baba modubo ketala kaka yafa ama ale kumakan walima atama nyogon kumakan ani jamana masake munu ye barake nyogon fe walsa anga jamana Mali walima golofina no ye Afriki o kaseka jiri o kaseka nyasoro o menga munu blara o kumakan munu ni ulu blara ambe o kelengeleninta ka dala mine shimin kana ni o bamananga ye walsa family o kaseka soro ka jamoyin lase aw ma barabokum ale jago kelai abe anfe ba makoya suguba kono wala bi ambe na kana anda do masala mina ko dala mine o ye tamami ni onana kana ke amasiri ndure fe ni ale kunye anga jamana ministry min ka bara binyasi Mali jamana ni jamana were chokunya unyana bolima ale tamami ke kata Alger ni we Algerie jamana ukononai tagama mi ni anana kana ke ka beni sam bakele ke me kononto bioro ani saba o keri fokalo no e sankalo lombla nantle muka ani flanan doyi amasire ndure ale ni Algerie jamana kantiki kurakura no e jamana nyamgo kurakura e benbela anone nana kana nyogon soro fami bora ukuma nyogonya ukonana ana seko bela jelenke kwa ulase auma ma burula we Aboubacar Camara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadhafi wala Kadhafi e kala jay fanfé kan senzen angata dodoni au terme des discussions fraternelles avec nos frères de la délégation malienne badenya kuma nyogonyawu mimbe dlaninke olu kumawu kumchelila ni ambalmawye ni olu ye chidonye kabo Mali jamanaka toute notre joie des résultats acquis au terme de ces discussions fraternelles. O badenya lasigelu kwanana aniso jara kusube ka sababu ke jabi munu ni ulu bangena ukuma nyogonyawula Non pas tant par le volume ou par l'importance. Nga niso dia kunte kuma yanganye kuma bonyaye nga fo anafa De l'aide matérielle de ces accords, mais par surtout le côté symbolique de ces accords. Ate fene kafo ko benka munu tegano blara o benka kera femi koson nga benka yere akera kechugo mi yere la masere min konona na ode nafa kabu le parti le Front de Libération Nationale parti mimbe ni obe kanablali kofo kanyasi Algérie jamanama le gouvernement est heureux que ces accords aient eu lieu, des premiers accords signés avec un pays africain au sud du Sahara. Ani fanga o min kɛra sababu ye nani bɛnkan in sera ka tɛgɛnɔbila ni ye bɛnkan fɔlɔ ye min kɛra ni farafina jamana dɔ ye min bɛ Sahara o ruduguyan fan fɛ bolo fɛ. Il est nécessaire effectivement d'asseoir désormais notre structure économique en fonction des perspectives dressées à Addis Abeba. Bi a ka kan an ka bolofara minnu bɛ sɔrɔw kofɔ k'olu sigi sen kan ka kɛɲɛ ni kuntilennaw ani laɲiniw ye minnu sigira sen kan Addis Abeba. Il est évident que les États africains a jɛlen don k'a fɔ ko farafin jamanaw pour rendre leur unité africaine viable, valable, walsa ka farafina ka kelenya k'o kɛ fɛn ye min bɛ se ka ɲɛnamaya min bɛ se ka ye ɲɛna devrait penser déjà à briser le cadre économique qui existait. A ka kan ka i sigi ka miiri hukumu min ni o bɛ sɔrɔ kofɔ ni o de jateminɛlen don. Qui était conçu à des fins politiques que l'on sait. Wa o min tun labɛnnen bɛ ka ɲɛsin politikiko ma i n'a fɔ an b'o dɔn cogo min na. Pour le remplacer par un autre cadre avec des structures nouvelles. An fɛ ka o nɔna bila ni bolofara wɛrɛ ye bolofara min ni o ye bolofara kura ye. Basé sur l'intérêt réciproque de tous les États africains. Min bɛ se ka kɛ nafa ye jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ farafin jamanaw kan. Les accords que nous venons de signer s'inspirent de cette réalité. An bɔra k'an bolonɔ bila bɛnkan min na o de bɛ tali kɛ nin ko lahalaya la. Le Sahara devra désormais unir les pays africains. Sahara ale kɔni ye bolomada yɔrɔ de ye bi farafin jamanaw ma. Les pays périphériques à l'Algérie.
jamana minnu bɛ yen n'olu dɛnnen don Algérie jamana la. Et à travers ce pays, les autres pays africains. Wa o jamana ninnu fana sababuya la farafin jamana tɔw fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. L'Algérie, quant à elle, entend honnêtement, loyalement. Algérie bɛ min fɛ bi jɔnjɔn na sariya ta fan fɛ. Celle de ces possibilités, les possibilités de l'Afrique tout entière. O ye ka Algérie yɛrɛ seko k'o kɛ farafina bɛɛ lajɛlen yɛrɛ seko damayira ye. Je voudrais ici souligner. N b'a fɛ k'a fɔ nin yɔrɔ la yan ko. Tout l'intérêt que nous attachons à l'établissement de rapports aussi féconds, fructueux que fraternels avec nos frères maliens. K'a yira k'a fɔ nafaba de bɛ Algérie jamana ani Mali jamana o ka jɛɲɔgɔnya la u ka badenya la badenya min ni jɛɲɔgɔnya min ye fɛn jɛlen ye. L'Algérie s'attache à renforcer constamment ses liens. Algérie jamana na jija cogo bɛɛ lajɛlen na a ka jɛɲɔgɔnya ka o sinsin. Parce qu'elle est convaincue que c'est là la meilleure voie. Ka d'a kan bɛn kɛra kan k'a fɔ ko o de ye siraw la ɲuman ye. Pour l'édification d'une Afrique unie. Walsa farafina min ni a b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ jɔlen bɛ se ka to cogo min na o bɛ se ka ladilan cogo min na. Je voudrais profiter de cette occasion pour dire toute notre gratitude dans ce pays. O de kama nin kuma in sen fɛ n bɛ barikadali belebele de kɛ ka a ɲɛsin an balimaw ma. Pour l'attitude sans faille, nette, claire, comme cette clarté qui caractérise la politique du Mali. Ka a sababu kɛ wale ye wale min ni fili tɛ a la n'a dafalen don n'a jɛlen don i n'a fɔ o kɛwale min ni o bɛ Mali politiki sira yɛrɛ jira. Je voudrais dire toute notre gratitude. N bɛ n ka walimadɔnni da kelen yɛrɛ da kɛnɛ kan. Pour la solidarité sans faille. K'a sababu kɛ dɛmɛni ye dɛmɛni min ni fili tɛ a la. Que le Mali a observé durant toute notre libération. Mali ye min ta k'o ɲɛsin anw ma an ka yɛrɛɲini kɛlɛ jamana kanabilali kɛlɛ o senfɛ. Je voudrais aussi profiter de cette occasion pour rendre un hommage solennel au président Modibo Keïta. N b'a fɛ fɛnɛ nin kuma in senfɛ walisa ka bonyamasegin kɛ bɛɛ ɲɛna ka ɲɛsin jamanakuntigi Modibo Keïta ma. Grâce à l'action du cœur. O min ka kɛwale sababu la. En proche, frère, président des États africains. An jamanakuntigi ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ farafina jamanaw kunna. Je voudrais de rendre un hommage solennel pour son action. N b'a fɛ ka bonyamasegin kɛ a ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka kɛwale ɲuman kosɔn. Grâce à laquelle nous avons pu réaliser toutes les décisions. O min kɛwale ɲuman sababu la an ye fɛn fɛn latigɛ ko an na o kɛ an sera k'olu kɛ. Prises en faveur du mouvement de libération à Addis Abeba. O min latigɛra jamana ka kanabilali kosɔn Addis Abeba. Il fallait que cela soit dit. Wajibi kun don ni kun ka fɔ tan. Je profite de cette occasion pour le dire. C'est grâce à l'action. Nin kuma in sen fɛ n bɛ a fɔ k'a fɔ ko kɛwale ɲuman in de kosɔn. Résumé, mes frères, du président Modibo Keïta. Kɛwale min n'a latigɛra k'a kɛ n'a jɛlen don min bɔra jamanakuntigi Modibo Keïta yɔrɔ. Ainsi que celle de tous les chefs d'État africains. Ani kɛwale fɛn fɛn de bɛ yen sa ni o bɔra farafin jamana masakɛ tɔw bɛɛ yɔrɔ. Et en particulier grâce à cette action. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na nin kɛwale in sababu la. Raisonnez sage mes frères que nous avons pu. O de kɛra sababu ye an sera ka yeli kɛ. Réaliser les résultats d'Addis Abeba et qu'actuellement les cellules d'Addis Abeba commencent à apparaître. Yeli min ni o bɛ tali kɛ jaabiw la jaabi minnu ni olu sɔrɔla Addis Abeba ani tɔnɔ minnu tun kan ka sɔrɔ Addis Abeba lajɛ la o tɔnɔw olu bɛ ka ye ɲɛ la kaban. Ils ont commencé à apparaître d'abord par la tentative qui deviendra réalité, je l'espère à la fin de cette année, de fédération de l'Ouganda, le Tanganyika et le Kenya. O tɔnɔw ye a daminɛ ka ye ɲɛ na. Fɔlɔ ka a daminɛ ni lajɛli ye ni jateminɛ ye o jateminɛ min n'o bɛ laban ka kɛ tiɲɛ ye ka kulu sigi farafina min bɛ tali kɛ Tanzanie na Tanganyika, Kenya ani Uganda. Elle est devenue, elle a des résultats en fait. O yɔrɔ fana na jaabiw olu nana ka na ye. Partant grâce à l'action des États africains à la conférence de l'Organisation du Travail à Genève. O sababu ɲuman fana bɔra farafin jamana mɔgɔw olu ka lajɛ senfɛ ni o ye baarakɛlaw ka tɔn ye.
qui a vu l'expulsion du délégué de l'Afrique du Sud. Ani autant non olu kɛra sababu ye Afrique du Sud jamana ka ciden min bɛ yen ka o gɛn. Grâce à l'expulsion du délégué du Portugal à l'organisation. Ani fana kulu min bɛ siya woloma ko fɔ Portugal fana o ciden fana ko gɛn. Pour l'instruction publique, les résultats sont partants. Ka a ɲɛsin jama yɛrɛ ka latigɛw ma jaabi minnu ni olu tun bɛ ka makɔnɔ olu sɔrɔla. Et ceci on réalise on voit des pays américains et autres. Ani olu kɛra sababu ye kana ni gɛlɛya wɛrɛw ye ani fɛn wɛrɛw. Prendre leur distance. Ka sababu kɛ u ka sebaya ye. Sinon on rompt les relations diplomatiques. Wa ni an ye lasigidenya sira bɔ an ni u ni ɲɔgɔn cɛ. Avec ces États, le Portugal et l'Afrique du Sud, notamment la Bolivie et l'Inde. O jamana filaw Portugal ani Afrique du Sud kɛrɛnkɛrɛnnenya Bolivie ani Inde. C'est une façon partante aussi, car cela est une grande satisfaction pour nous. Ka d'a kan o ye nimisi wasaba ye an ta fan fɛ. Nous voyons même des brokers européens refuser de décharger. Wa hali an bɛ bolifɛn belebelew ye minnu falen don minɛnw na ni u bɛ o minɛnw lajigi. Les marchandises sud-africaines. Jagokɛminɛn minnu bɛ tali kɛ Afrique du Sud jamana la. Je parle des brokers notamment danois et suédois. N bɛ ka kuma Danemark ani Suède o jagokɛminɛnw de ko la. Qui ont refusé dernièrement de décharger des marchandises de ces deux pays. Olu minnu banna kɔsa in na ka ni jamana fila ninnu ka jagokɛminɛnw k'u lajigi. Je souhaite que cette action ait son prolongement naturel lors d'une occasion, notre occasion solennelle. N bɛ a laɲini k'a fɔ nin kɛwale in nin tɔ o ka se ka kɛ ka caya ka taa fɛ. Siɲɛ wɛrɛ sen fɛ min ni u bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna. Celle de l'Organisation des Nations Unies. Ni o ye diɲɛ seligɛnni mɔgɔw Nations Unies olu ka kɛnɛ ye. La nouvelle session des Nations Unies qui devra être la session de l'Afrique. Nations Unies mɔgɔw olu ka lasigili kura ni o bɛna kɛ sababu ye farafinna ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Tous les chefs d'État, tous les représentants des États africains. Jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen walima farafinna ɲɛmɔgɔw olu ka nɔnabilaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa min kɛnɛ kan. Devrait poser clairement une fois pour toutes le problème du racisme en Afrique du Sud, de l'impérialisme et du fascisme. Walsa gɛlɛya minnu bɛ yen Afrique du Sud jamana kan olu ka bɔ yen fo kana se fangajuguw ma olu ka bɔ yen. Au Portugal, nous voilà notamment Mozambique et en Guinée, Guinée portugaise. Fo kana se Portugal jamana fɛnɛ ta fanga ma kana se Portugal jamana o gun yɔrɔ min bɛ yen. Je suis convaincu que la prochaine réunion. N dalen bɛ a la k'a fɔ ko lajɛ min bɛna kɛ siɲɛ wɛrɛ. De Dakar à Dakar des ministres des Affaires étrangères des pays africains. O na kɛ farafinna jamana minisiriw ɲɛna minnu ka baara bɛ ɲɛsin u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛkuɲɛw ɲɛnabɔli ma. Servir à étudier le vol des moyens pour une action décisive. Min bɛna kɛ sababu ye kɛwale jɔnjɔn k'o sigi sen kan. Lors de la prochaine session de l'Organisation des Nations Unies. Lasigili natɔ in sen fɛ min bɛ Nations Unies ko fɔ n'o ye diɲɛsilanni mɔgɔw ka tɔn ye. Je suis heureux de pouvoir exprimer notre façon de voir, nos perspectives. Ne nisɔndiyalen don walisa an ka ye cogo ye min ye ka o jira ani hakilina minnu bɛ an na don nataw kosɔn. Un jour aussi symbolique. Zanko nin n'a ɲɔgɔnna don na don min ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Un jour où nous commençons les premiers pas d'une coopération. Don min ni o ye dafa ɲɔgɔnya o daminɛ don ye. Sincère, loyale, fraternelle avec nos frères de la délégation du Mali. Dafa ɲɔgɔnya min ni o bɛ kɛ tiɲɛ kan ni an balimaw ye balima minnu ni olu ye cidenw ye minnu bɔra Mali la. Je voudrais trouver les mots nécessaires. N b'a fɛ ka kuma jɔnjɔn ka olu de sɔrɔ. Pour exprimer la gratitude de la délégation malienne. Walsa ka Mali cidenw olu ka waleɲumandɔn jɔnjɔn k'o yira. Pour l'accueil vraiment chaleureux. Ka sababu kɛ kunbɛnni cogo ɲuman ye. Nous avons reçu de la part des autorités du peuple algérien. An ye minnu sɔrɔ ka bɔ faamaw yɔrɔ faama minnu sigilen don Algérie jamana kɔnɔdenw kunna. En foulant le sol de ce pays. An sen datuma na nin jamana in dugukolo kan. Nous avons été particulièrement frappés
par la chaleur communicative. Fami magara ankan kosebe kosebe oye kuma ɲɔgɔnya olu kɛcogo ye. Par la simplicité. Ka sababu kɛ nɔgɔya da min yera kow la. Et par le désir sincère du président Ben Bella. Ani diyaɲe jɔnjɔn min bɛ jamanakuntigi Ben Bella la. Pour la construction de l'unité africaine. Ka a ɲɛsin farafina ka kelenya o ladilanni ma. Nous ne nous en attendions pas moins d'un peuple comme aussi vaillant que le peuple algérien. An tun tɛ ka fɛn ma kɔnɔ min ka dɔgɔn ka tɛmɛ nin kan. Ka bɔ jamana kɔnɔdenw yɔrɔ minnu ka farin minnu bɛ seko la i n'a fɔ Algérie jamana kɔnɔdenw. En effet, le peuple du Mali. O de la Mali jamana kɔnɔdenw. A eu l'occasion de suivre pas à pas la lutte vaillante du peuple algérien. Ale ye cogoya sɔrɔ ka jantoli kɛ sendaɲaw bɛɛ la kelen kelen. Algérie jamana kɔnɔdenw ye kɛlɛ farin min kɛ. Le peuple du Mali a considéré cette lutte comme une lutte africaine. Mali jamana kɔnɔdenw ye o kɛlɛ o jate i n'a fɔ farafina ka kɛlɛ. Comme une lutte malienne. I n'a fɔ Mali ka kɛlɛ. Et chaque fois que quelque chose était acquis dans cette lutte, ani tuma o tuma ko fɛn dɔ tun bɛ sɔrɔ o kɛlɛ la. Eh bien, le plaisir ressenti au peuple algérien o la diyaɲe min ni o tun bɛ sɔrɔ Algérie jamana kɔnɔdenw fɛ. Était absolument le même que celui que nous ressentions au Mali. O diyaɲe fana tun ye o kelen pe de ye Malidenw fana tun bɛ min sɔrɔ. La République du Mali, Mali jamana et la République algérienne ani Algérie jamana sont depuis des siècles unis par le Grand Sahara. A bɛ san kɛmɛ sigiyɔrɔma caman bɔ olu kɛlen do jamanaw ye minnu faralen do ɲɔgɔn kan ka sababu kɛ kungokoloba ye n'o ye Sahara ye. À un moment où nous n'avions que des moyens archaïques de communication. Wagatiw la wagati min ni bɔɲɔgɔnye sira kun tɛ yen fo n'a kɛla laadala siraw ye. Où il n'y avait que des chameaux. Dɔw wɛrɛ kun tɛ a wagati la fo n'a kɛra ɲɔgɔmɛw ye. Le peuple du Mali et le peuple algérien Mali jamana kɔnɔdenw ani Algérie jamana kɔnɔdenw avaient eu des échanges extrêmement importants. Olu ye falenfalenniw sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ falenfalenni min n'o nafa ka bon fo ka taa se a hakɛ ma. Ces échanges se sont traduits au Mali par une architecture d'un type spécial. O falenfalenni bangena fɛn min na o ye fɛn ye fɛn min ni a kɛrɛnkɛrɛnnen don Mali ta fan fɛ. Par des universités dont o ye ka maabaw caman ka olu labɛn k'olu ladilan. On trouve encore les traces et tout cela, il est absolument certain. Olu minnu nɔ bɛ ye hali bi ani o fɛn fɛn filɛ o ye a jɛlen don ka siga bɔ a la. Était de nature quand même à sceller les liens traditionnels qui étaient entre nous. O tun ye cogoya min bɛ se ka kɛ sababu ye laadala jɛɲɔgɔnya minnu tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka o tɔ banban. Aujourd'hui que nous avons des moyens modernes, bi k'a ye k'a fɔ ko fɛɛrɛ kuraw bɛ an bolo. Il est absolument certain que nous pouvons resserrer ces liens. A jɛlen don siga tɛ a la ko an bɛ se ko ka jɛɲɔgɔnya tɔw lajija. Au cours de la conférence historique d'Addis Abeba, lajɛ senfɛ lajɛ min na ji na mɛn ka da o sɛnɛ kan ni o ye Addis Abeba lajɛ ye. Les peuples africains se sont rencontrés. Farafina jamana kɔnɔdenw nana ɲɔgɔn ye. Et ont décidé aussi bien sur le plan politique que sur le plan économique. U ye a latigɛ politikiko nasira fɛ ani sɔrɔko yɛrɛ fana nasira fɛ. De consolider l'unité et la personnalité africaine. Ko min ye farafinya yɛrɛ ye ani farafindenya kelenya ko ka o labanban. Le président Modibo Keïta, jamanakuntigi Modibo Keïta, à son retour au Mali, a kɔseginni ka na Mali la, nous a bien souligné toute la contribution positive apportée à cette conférence par le président Ben Bella. A y'a fɔ an ɲɛna k'a ɲɛ jɔyɔrɔ ɲuman min seko ɲuman min ni Ben Bella ye o ta ni a nana ni o seko ye lajɛ in kɛnɛ kan. Et toute la délégation algérienne. Ani ciden fɛn fɛn bɔra Algérie jamana kan. Pour cela, k'a ɲɛsin o dun ma. Nous disons un grand merci an bɛ barikadali belebeleba kɛ au président Ben Bella et au peuple algérien. K'a ɲɛsin jamanakuntigi Ben Bella ma ani Algérie jamana kɔnɔdenw. Aujourd'hui, nous reprenons donc, comme à l'avant-garde des peuples africains,
certaines propositions faites par la conférence d'Addis Abeba. Ola bi ambe sega kan tuguni ina fo farafina jamana kono den tawta fanfa be tugumina ka nyasi lañini dowma lañini munu ni Addis Abeba la jayo o lañini en fait. Effectivement, Awa tiadu en plus de l'unité politique, ka fara kelenya kan politique ko nasra fe. nous tendons à construire l'unité économique de l'Afrique. Ambe ka anyasi farafina be se ka ke kelenye tugumina sorako nasra fe. Avant que cette unité Yani o kelenya o ne soit réalisée sur le plan général africain, yani o kase ka waleya bakuru bayala farafina fan befe. le peuple algérien et le peuple malien Algérie jamana kono deun ani Mali jamana kono deun ont tenu quand même à donner l'exemple. olu koni akanu ka nyajiralandi ka misali jira. Les accords que nous venons de signer An bɔra ka an bolonɔ bila bɛnkan minnu na sont en effet un premier pas. olu kɔni ye sɛndɛɲɛ fɔlɔ de ye gale. Et nous sommes persuadés qu'après ce premier pas, An dalen bɛ a la k'a fɔ ko o sɛndɛɲɛ gale kɔfɛ d'autres beaucoup plus positifs suivront. dɔw wɛrɛw fana bɛ yen minnu nafa ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ ninnu kan o na da nin kan. Et il faut quand même faire le premier pas. Wajibi don kɔni sɛndɛɲɛ fɔlɔ kɔni o ka kɛ. Comme le président l'a souligné tout à l'heure, I n'a fɔ jamanakuntigi bɔra k'a fɔ cogo min na sisan. cette conférence africaine d'Addis Abeba Ni farafina ka lajɛ min filɛ nin ye min kɛra Addis Abeba a ouvert quand même la route. o kɔni ye sira kɔni dayɛlɛ. Elle a prouvé combien les peuples africains étaient solidaires. A y'a sɔrɔ k'a fɔ cogo min na farafina jamana kɔnɔdenw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. Et déjà, on commence à en sentir les fruits. Kabini kelen an bɛ ka kɔn ka a tɔnɔw ye an ɲɛ na. Ne serait-ce que par le fait que le Portugal ait convoqué certains leaders africains K'a sababu yɛrɛ kɛ fɔlɔ Portugal ale ye wele bila ka a ɲɛsin farafina jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ma. pour essayer déjà d'entamer des négociations. Walisa k'a lajɛ kaban kumaɲɔgɔnyaw olu bɛ se ka daminɛ cogo min na. Lamɛnbaaw, nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye. Nin kɛra kumaw ye kuma minnu ni olu nana ka na kɛ san 1963 o kirifɔ kalo n'o ye san kalo 7 tile 22 don ye. Ben Bella, Algérie jamana kuntigi ani Amasiri Ndoure n'o ye an ka faso minisiri ye min ka baara ɲɛsin an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛkunyaw ɲɛnabɔli ma. Ale tali la Alger ni o ye Algérie jamana faaba ye ni kumaw de kɛra o senfɛ. Jamu in k'a lase aw ma Barabokum ale ye jagokɛla ye an fɛ yan. Kuma bɔr'u la kamara numéro 1 kumakɛso Papa Désiré Mariko Senkola Mamadou Fofana Kadafi. Kuma wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ dɛ an bɛ aw fo ka aw walima dɔn. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.